kono ani Mali ko kan aw munu sogoli no Mali actually ni wagati na an ga foli ba ukili na belajele amma fa ina ka bismillah ka don kibaru kene kan kuna funi hukumu konna la bi amma wala dunya ka fo November kalo kileta ani saba konna la femi datiga wale tabakatan ani nani ayda la ka fo lubla la shi ban kasola ay kuna funi mun la soro kula lu ayda ka fo juma temene no kera ni November kalo kileta ani saba yi ko ba mako kurda bella femi datiga wale tabakatan ani nani ulu ko ni ka kiri tigera ino ayda la ka fo ko jugu kelata ani nani na ko femi mo saba yi ulu ko ni sera ka se ni kiri tigero ina ko wa o mo saba yele la mo kelema la no to ye Suleiman Keita kale re ko ni ko jugu kala bade sabula kale ni yada gali de ko ni kumbe baraka nyoko fe ko seka seka lu sen fe fami Sulemani ayira la ka fo ale no ko ni kumbe kuna kelela no kera sante menuna wani mali fintigi chama ko ni nintora ukola ko Suleman to alibi ale ko ni no be bingani wale chamana munu kera mali ni Burkina frontière la ale ni mali ni Côte d'Ivoire o de kama ni mo ko fole in ka fara mo ta ani sawaka na ayira la ka fo lu yere fana no be jatige wale chamana malla no ulu ko ni blala shi banka sola ameram na go bi kanga fintugu wille no kujo ko sebe jatiga wale tabaga nun ko ni minella wala sa kula se fangama ko kiribe se ka tiga tugo mna uni nyangi ni munu ka kan ko se ka kula jatiga wale tabaga ka la ya ko na la libi ayira la ka fo sibirido November kalo kleta ani nani fami mo goflay ulu ni tora bingani wale do la bayangara marala ay kuna funi mun la soro kula ulu ayira ka fo sibirita mene no ko November kalo kleta ani nani ko bayangara kren yala a dafe dugu sabalasa no ye nombori ijeli ale ni yemere bingani kala do re kontara biyo dugu nunu kan kuna funu ya ida alibi ka foni bingani kala nunu kunga chandoni ko wa femi marfai ode kumbubulu bingani wale ngara mo munu nyana ulu ka fola ka kera sababu ye mo fla no lu ni turala ko wa mo saba ulu fana ko ntunne no ni wakati na uya ida alibi ka fo yani bingani kala nunu ko ni ka buli ku bulla ni dugula den nunu ka bakan chamaye ameram na go bi fintigi do ko ni sera ni ndugu ko fole nna wa kube ga seka seka lubuluda wala sa ga seka jatiga wale tabaga nun ko ni mine kuna funi hukumu ko na libi ameta segu siraka ayira la ka fo sibiri temene fami mo ko no toyi ulu ni tura sira baga kasara do la ino kibare mun la sira mo kula ulu ayira ka fo sibiri temene no kera ni November kalo kleta ani nani kameli ni nani no lu rebe ko ni mi bo dukele ni kono kolle ko ni kumera kati do ko nala wa hukume ka bo segu marala koni kamele ni ne koni seleba makodo ndala kren ala faya ko ndala uni mini bisido koni sira nyogo mayeno no sababu la ira la ka fo mo ko nonton ulu ni turala o mo ko nonton na ko kamele ni nani na ira la ka fo lu bela jele koni basidu sila deune ulu be bonena unina ko wa mo tan fana banana ni ko ina ameram na ko biya ira la ka fo femi protection civile ale ni polisu ulu koni me sega sega lula wala sa ka sega ni kasara kun jonjondo kuna funi wala mana bu ko fe bila sa mo wakati na taula kuna funi kujala mo lorena ka fo shini November kalo kleta ani wolovla femi Amadou Toumani Touré no ye ATT ale ka shudu ko ni mena ke Bamako Amadou Toumani Touré ni beba don ATT la na le Mali president koro do November kalo kleta ani kele ay do afu Bamako kalo kleta ani nani no ku ye jumate meni yanni mo ko falen fure ka bo Turki ay la ka fo femi e Turki wiye ani Mali munu be no ku jara ka ta shibla kai asele Bamako ya fana ko femi gouvernement de transition mo wi ulu ko ni aéroport bi kalo ani ko naga kay ko korte fana ko ya no o pasa mo chama mbora katakama wala sa kasika tashibla kay katani mo banye tashibla hukumu kona la libi kata se ATT ma ayira la ka fo femi aka jana jawi ulu kumbe ni militaire place d'armes na shini November kalo kleta ani wolovla naga kay tan wakati ame do awde kay wale munu be ka keni ani do munu be ka kay ala ka bela jeli ne ma se furema ala ka hina la ni ka da worosmaya au ni chaka kuloma jola au kambe anyona werema